wo kommi nye ka duwawu ke bangebaga fula ye rabbi arhamuhuma kama rabbaniyani saghira yala i ka tahiya laba a bɛ daga i ka nin fɔ wa i ka sujudu kɔnɔ a bɛ daga i k'a fɔ i ka tahiya laba duwawu ka di diɲɛ hɛrɛ ni lagara hɛrɛ i b'a kɛ a kɔnɔ i ka sujudu ciden ko n'a sujudu to do a ye duwawu caya a ka ka ala baw jaabi abdullahi bin mas'ud ka hadisa la a ko i ka tahiya laba summa liyatahayyaru ma sha min du'aika a ko kɔfɛ i ka tahiya laba ni tahiya banna duwawu ka di ye o fɔ ye wala min bɛna k'a fɔ ciden ko ala y'ale bali a kunbele to kana kuranna kala a sujudu to kana kuranna kala dɔnnikibaw ko n'i ye kuranna kala i kunbele mina to ni kalan ŋaniya ye dɛ i sujudu to ye kuranna kalan kɛ ni kalan de ŋaniya ye o de tɛ bɛn mɛ n'i ye kuranna aya dɔ fɔ i kunbele mina to i sujudu to i ka tahiya la ni duwawu ŋaniya de baasi t'i la misali la rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar ni e ye nin fɔ i sujudu to ni duwawu ŋaniya de baasi t'i kan i bangebaga fana ka duwawu min filɛ nin ye n'i y'a fɔ i sujudu to i y'a fɔ i ka tahiya laban ni duwawu ŋaniya de e m'a fɔ ni kuranna kalan ŋaniya ye baasi t'a la kon i bɛ nafila sali ko arakan filanan i ɲinana i wulila ka jɔ i b'o kɛ cogo di ahmad bin hanbali ɲininkara nin na ko mɔgɔ min nafila fula de don a ɲinana ka wuli ka taa sabanan na a ko n'a hakili jiginra y'a hakili jigin wajibi a ka sagi i bɛ sagi de ni nafila kɔni fula dafara e wulila ka taa sabanan na ni ko subhanallahi i sagi i ka sigi i ka tahiya kɛ ka salamu bila i bɛ bada sujudu kɛ salamu bilalen kɔfɛ i bɛ ten turu duguma siɲɛ fila ka bada sujudu kɛ i ye wulili min kɛ ka sagi y'o fara sali kan dɛ i bɛ bada kɛ o kama mɛ i tɛ kɔntine dɛ ahmad bin hanbali ko n'i kɔntinera ko i ka sali tiɲɛna ko a bɛ komi mɔgɔ min sɔgɔma farida arakan fila n'o dafara n'i y'i tugun i wulila i ko subhanallah i y'i tugun i ye sabanan fara kan ko i ka sali bɛ tiɲɛ o la cogo min dɛ ko nafila fana ni fula dafara ni ɲinana i wulila ko subhanallah i ma sagi i tugu k'a kɛ saba ye i tugu k'a kɛ naani ko i ka sali bɛ tiɲɛ ko parce que ciden ko salatu layli masina nafila bɛɛ kɛ sufɛla de la ciden ko bɛ fula de sali ka salamu bila naani tɛ tugu ɲɔgɔn na nin bɛ bugari kɔnɔ salatu layli masina o bɛ bugari kɔnɔ mɛ a nana iriwaye wɛrɛ la salatu layli wan nahar masina wannan hari te bugari kono mais a fana nana sunanu wɛrɛ la mais a sahalen don donc la nafila fɛn o fɛn kɔni ye nafila de n'i b'a kɛ su fɛ i b'a kɛ tile kɔnɔ fula de i bɛ salamu bila i tɛ naani tugu ɲɔgɔn na dɛ o de y'a to Ibn Usaymin ko rahimahullah a ko mɔgɔw ka kɔlɔsili kɛ a ko nafila fɔra ni hari naani tɔgɔ de ko i ka naani sali hari n'a fɔra ni o de ni nafila kɔni de don a ko hadisa dɔ in de b'a tafsiri i bɛ salamu de bila ni ɲɔgɔn cɛ naani ni ɲɔgɔn cɛ a kɛra y'o nafila kɛ su fɛ de wa y'o nafila bɛ kɛ tile fɛ de don ni ciden kɔni ko nafila dɔrɔn i ka naani sali a ko salamu de bɛ bila ni ɲɔgɔn cɛ misali la u m'a fɔ naani ka sali fana ɲɛ wa yala naani i b'u tugu ɲɔgɔn na de wa la i b'i fara ka bɔ ɲɔgɔn na de hadisa in kosɔn salatu layli wan nahar masina nafila fɛn ko sali ye nafila de o bɛ kɛ su fɛ de wa o bɛ kɛ tile de la fula de bɛ salamu bila donc n'a tigi ɲinana wulila n'u ko subhanallahi wajibi a ka sagi a ka sigi a ka tahiya kɛ a ka salamu bila a ka bada sujudu kɛ ko ka jɔli kɛ ka kaburu jɔ o ye haramu ye mais ka biriki kɛ kaburu kɔɔri o bɛ cogo di ko foyi de tɛ kɔɔri kaburu la i bɛ kaburu to a cogo de la min bɛ se ka kɛ kaburu la dɔrɔn i bɛ se ka kabakuru dɔ jɔ a kun ɲanfa ou bien a sen ɲanfa ou bien ka kabakuru belebeleba dɔ ta k'a da a sen ɲanfa ou bien a kun ɲanfa k'a kɛ taamasiyɛn i bɛ se ka i ka mɔgɔ ka kaburu dɔ na ye kaburu to cɛ la cogo min ou bien i bɛ irini dɔ jɔ kala dɔ jɔ min i tɛ fili min na donc i bɛ taa tiyo ni dɔ jɔ ye i tɛ fili min na
men ni oto oye kana ewa kogo kori kana briki kori kana fara korala don kiba ko ni shitebe boy kan yin kalike ka surnya ko cide bana yelema min nana ko do ko bana yelema te ko ni ko bana be yelema ka aqida manilla atigi de ma ciden ka hadiso fam ciden ma fo ko bana te yelema de atigi ko fam parce que ciden kan nunun tigla mo de be wa jinya hakili jina mo to shika ciden ka hadiso yerela parce que munu nye jinya hakili maw ni dogotoro ye be bado bana do be ala kala tige kona bese ka yelema kata mugoma ni eko ciden ko bana te yelema ale dankana lembe na ifana ko bana be yelema jonya alla shika ciden ka risawla ciden ka risa sale un fana ni hakili nyuma unte nyogo bila bada dunte me kitabu de dilaninka ako annasu sahihu la ya'taridu bil aqli sharih al aqlu sharih la ya'taridu nasu shahihu ako ewa hakili sahale ani kolo sahale hakili min kanyi ani kolo sahale akute nyogombila kitabu dilana dira'u ta'arudi bayna al-aqli wan-naqli kitabu nyere toye ninde dira'u ta'arudi bayna al-aqli wan-naqli ko hakili ani ciden ka kolo qur'ana aya uni hadisa salew ko to nyogombila bada ni ya ko ciden ka hadisa yen nin fo hakili man ko nin tese ka ke ibasoro hadisa masa ni hakilu kanyi subuhatula nin dungo tula la nyini jugute hakili la ika hakili bananente hadisa sahara ani hakili nyuman tese ka nyogom bila bada ube ni ewa hadisa sahara mugo min ka hakili desera ka hadisa inta defo bale de ka hakili la nin dungo bala ube nyagambi bala ube lanyini juguba ka hakilila sino te nyogombila donc ciden ko la adwan wala tiaratan wala safara wala hamata ciden ko la adwa kore munye jahilu tumbe minjigi parce que tumbe jahilu bolo ni bana be ela sisa bana nyere de ba bo ere ela katamu gorela ciden ko de te bana imbe ta mugo bana ala kala tige kono bana be se ka bom mugola kata mugola na tumbe jahilu hakilla to mi ciren ko de te bana nyi damfenda ta yire bolo atese ka bo ayire tese ka yire bom mugola kata mugola me abese ka bom mugola kata mugola ni ala kala tige ciren ka kuma ninde na ko la safara eska korore ko safaru kalote midna lini jugum ni hakilla jugum min tumbe kafiru la safaru kalola ciden nyode ge atumbe jahilu bolo ko safaru kalo furute kala ni iye furu min kala ko furu ewa nteke furu nyumay abe bo ciden ko rete cinya me saka safaru kalo te ya me hakilina jugu min tumbe safaru kalo la yode gen adawa fana yode ni ciden ko wala tiaratu tereyate mogote tereyake bon me ciden ko de jahilu ka hakilina ni eye fendo no ko ni nyakele benna ni mbekela ate mogo ka hakilila wa me ciden de ko e wa nyakele nye damfende fuy hera tabolo tora tabolo te siga fuy ke ela na be mogo bolo ba te mogo bolo na ko wala hamata dingide kono de do abe ubate me jahilu tumbe hakilina mi mira la ciden nyode gen fo mogo kan nonu fam pour be hadisa fara nyogon ka chukme hadisa wore be ciden ko fir min al-majmumin firaruka min al-asad o hadisa bew ciden ko yiboli bagitonya ko mi be boli waranye chogomi ciden ko la yuridanna al-mumrid al-mushihi ciden ko nyame munum bananendo akana ta ulubila akana ta ulu fara nyameuka munu no kene yalendo pour nyame bananendo nun ka banakana ewa ta contaminer kanunu soro o ciden ka ta salendo ciden de ko tawuna kunna yi soro dugum minna kana boka bolanye de na be dugum minna kana ta segere nunu ye ciden ka hadi sawde
ne ali tege ko bana te contamine abe ni hadisa nunu fo cogodi donc fo hada maden ka ciden ka hadisa nyini de anyo de fo an ko mo shi kana ciden ka hadisa sarahu ni yere ka haklina fo ka sage kata doni ka bago tadema sarafu ye mun fala hadisa sarahu bago ye mun fala donc la nyini yeninde bana be contamine de mais min tumbe jahilu bolo ko bana be contamina yere de hari ni alama latige ciden ko de te cinyai abe contamine mais abe contamine ne alaka latige de donc an kan nunu famu wa atigi de ma hadisa o famu na be mo mi hakilla ko bana be se ka contamine alaka latige foi to tigi ka ridala donc ale de ka famu e famu qatia min yin famu nin tola ko ciden ko bana te contamine ale de hadisa famu katawuka bana te se ka contamine na yere de mais abe contamine ne alaka latige mogo joli joli do bana do tumbala ani tumbe nyogonka tuma me ale kenera ou ale fatura bana nyere manaroka o joli joli be mogo joli joli bana be bana do tumbe mogo do ko abe contamine ede tumba koro sunu tile mais foi mi soro o joli joli be o kacha donc mogo kan nunu famu bo ko do ko ale ya mesrafu tumbe sungalo la benke ni kalo woro toru nache na temeno be kalo woro ke duwala fo ala ko mina la benye munye ko labbe ko ni qur'ana kalandeli ani sufen nafilaw ani fonnan siriyaw ani kadduwaw ke ala be sungalo yiro u kenema ma chogomo tumba labbe no ode limaniya ni alnya siranya ni dusun kalasi anu kulla dege baton la baton munum be ke sungalo kono kulla dege wula sufen na filaw qur'ana kala ni few donc utumbu labbe ni ode sungalo nye bon ko ale benke muso abe se ko ta moto la ite se ko ta benke muso ti ka jumara mi i benke muso i fanin chini muso nunun ti ka jumara mi ate daga ikata i kofe moto la balma moto kofe min fule ni nye depuis anana ko kam wali muso ta i kofe moto la tebe do soro la sunna mo fana la ku dambe kata sunna ma ani karamoya ni mufti ya kala daga ko foy tala beta hadisa do fo nyo jabi kakoro de la tola min bali ma cinyali min bala be kene de ka o do chokoro ba do ye chima golo fula kanyini kali do fo akoy be fengo fo tawhidi ko le dina koni ako abe cinya hari telemani ko ibe min fo abe cinya ko ale yere be telemani boli ale sibe sambi duru ani duru nyogona la abe telemani boli mais ibe fengo fo telemani la be cinya ko muso do fule kale yere do ngalonna ko muso yi asarala chela de ko ale beta sebenin koro akam mugo fe ja muso imbeta ka kamalende fani chemi be nyogon fe ase 2000 la taro o de fe ako o cheni muso intilala nyogona de cheye muso inta mobili la kana gotorondala ale be telemani la ka muso indi alema ko ta nimbila awa bako jukuroni ko tuma muso nyelena ale ko fe ako ne che ka misere nantara na yinyininka ko yinta me ba fo yinta sebenin koro kana fo ko yenneta asiela de iba fo ko yinta sebenin koro che ko ale ni muso nale ale muso jigi muso donna du kono muso che bolito fule kabo parce que ube nyogondo ako telemani tigi man bi nyinin kani ala de ala ake ala kama bi nyinin kani ala de iye muso intami ko ale amma ko ako bi nyinin kade ni ala de ini ala che ya tami ako ne ya ta ashende la tebo ko ne ya ta sebenin korode parce que muso ko aka fo ko ale aya ale ta sebenin koro kana chefo ako ne ya ta sebenin koro ako basitala
comme eya a fote e kata bo nin ceyinde hakkili koni masigi pew depuis ale koni bora yen nin kuma fo ale de hakkili masigi a ko nin ko kera ale bolo ni hakkili jigina kuma na ceyi ala ko min bila ale la ale ka sagi kata galontiga ye ko jorobanu hammi bade ayude nyin kali nati bon ko ni nimisara iddu sukun kono ni ala ce tubi me kana nyogona de ke awon baluma nin chama de bala do be passé do ma takisita mobilité obeta yere telemani ko fe ado be accident soro sembe kara do be sayre ala ka hakkin manda mo baluma donc minyi benke muso ika jumra mite ate daga ikata ko fe la motola docteur bon ko do de aka muso ba bolo furu la muso bange bagaw nana muso bo katana yufe métier koni ban amaka muso bila donc ko mo de wulila sisa dilali kelaw de wulila ka dalili ke ko muso in ka sage kado donc ko muso ka mo ko fo ce ka furu nafolo kura de sara bon kuma nana machokomi na ya soro ce ma ka muso bila kabula fula masigi fana ka furu boni ɲɔgɔn cɛ ka furu nafolo sagama furu ma bɔ donc furu nafolo bɔ kura t'a la parce que furu tɛ se ka bɔ furu muso n'a furu kɛ cɛ abada fo nin ko fila de la kɛ i ma cɛ da ka fɔ ɲin ka muso bila ou bien ni cɛ ma bila ni kiiri bɛ a taara kadi la kadiw ye wa furu bɔ muso ni cɛ furu bɔra nin ko fila dɔ la kelen de bɛ furu bɔ furu ɲɔgɔnma fila ni ɲɔgɔn cɛ i ma cɛ k'a fɔ ɲi bila o ma ni silamɛya sariya b'aw bolo kadiw ka furu sa ka bɔ yen nin de bɛ furu sa ka bɔ furu ɲɔgɔnma fila ni ɲɔgɔn cɛ bon ni kadi tɛ an fɛ sisan kabila fila ni kadi t'an fɛ cɛ yɛrɛ ma ka muso bila kabila fila bɛ sigi an ye nin furu in ye cogo min kɛ cogo t'a la an ka nin bɔ bɛn ka kɛ nunu ewa cɛ ka furu nafolo muso ka mɔgɔya natan ku sagama an ka furu bɔ ou bien an ye balima kelen de an bɛɛ sinji kelen de furu nafolo sagi t'a la mais kabila fila kɔnɔ an sigira furu bɔra donc furu bɛ bɔ ni nin ko fila jɔra kelen de i ma sariya na furu bɔ i ma e yɛrɛ na muso bila ou bien ni sariya tɛ muso ka kabila mɔgɔ ni cɛ ka kabila mɔgɔ u na sigina kudu'u kɛ ka cɛ ka furu nafolo saga ma ka furu bɔ bon ni ninnu dɔw la kelen ma kɛ a ka muso de don furancɛ janyana cogo cogo ni delili kɛra a bɛ sagi ka do de furu nafolo kura bɔ tɛ furu siri kura wɛrɛ tɛ bon ko hadisa nana ko ni mɔgɔ min faradaw kɔfɛ domira ka bɛ ayatul kursi kara foyi ti ni saya cɛ arjanna cɛ ni saya tɛ harisa sahalen de don mais ayatul kursi bɛ kara farda salli kɔfɛ aji karu minnu bɛ fɔ olu fɔlen kɔfɛ de bɛ ayatul kursi kara har o don an y'o fɔ yan fatiha kɔfɛ tugun ko fatiha kɔfɛ salli la ni ye fatiha kala bɛ daga ka ayatul kursi aya dɔrɔn kara faqira ma tayassara min alquran har ni ko mudi hammatani abanna aya de don mudi hammatani fatiha kɔfɛ ni yo fa banna faqira ma tayassara min alquran ala ko qur'ana yoro min kan ni goyima dɔrɔn fatiha kɔfɛ o kala et puis har ni ma fatiha ni ye fatiha dɔrɔn de kala har farda i ka farda arkan nani bɛɛ ni danna fatiha dɔrɔn de ma foyi fara ka qur'ana la i ka salli ka kɛnɛ i ye sunna de to ye dɔrɔn
ka ke salli wele la bida misiri la bo koni ewa sunna misiri te kindala bida misiri munin be abake abe daga ka ke salli wele la o yoro la wa ni yere ya do kutu uchela ibe kaske ka sababu ye bida munun be ewa misiri kono ibe bida imboye a ube ni te se ka bida imboye pew keto salli wele la yoro la ni bu chela ye ibe bida imfanga dogo ya ubolo ni nimbala nunu fula dola kelen bala silamiya masalaha bala mais ni nunu fula dola kelen te ede ba ke kayelema ka boso ka faruka kata ja ko salli wole bilay ikata salli sunna misiru la sunna misiru ni kata salli wole ni ete se ka bidiya imboy ite se ka foy bola fana ka fanga noya mais fo ulu de be yelema de be farawuluka boy o koni mogo min alimami do salli kono ɲinan do y'a sɔrɔ min bɛ baara sujudi bila kan mais salamu kɔfɛ a kan ka baara sujudi minnu fana kɛ sujudi minnu fila min kɛ salamu kɔfɛ ɲinanaw fana kɔ dɔɔnikɛbaw ko ni furancɛ ma janya a b'a kɛ ni furancɛ janyana baasi t'a la salli ka kɛnɛ parce que baara sujudi in wajibi de do ou bien sunna de do a bɛ bin ni ɲinan ye ni wakati ka suru i b'a kɛ ni furancɛ janyana binna ka bɔ i ka salli sahara fana ko ka tulu kɛ bɔnbɔsi la pour ka caya ka magaya o bɛ cogo di baasi t'o la ka tulu kɛ bɔnbɔsi la ka magaya baasi t'o la ou bien ka caya baasi t'o la mais cayali in wajibilen t'i kan ala ye da ka bɔnbɔsi hakɛ min d'i ma i wasa don o la voilà mais ni ko i bɛ tulu k'a la min b'a magaya baasi t'o la bon nin ka ɲininkali laɲini dɔrɔn ni baara kɛ den b'i bolo a tɛ salli ou bien silama tɛ a bɛ dagi a k'i ka dumuni tobi wa silama ka ca o ma mɔgɔ o mɔgɔ tɛ salli ni yɛrɛ y'a dɔn baarakɛden min tɛ salli ou bien silama tɛ mais n'a tora e ka du kɔnɔ e yɛrɛ b'a dɔn i bɛ ɲuman min k'a ye i b'a nɛgɛ i b'a nasiha i b'a waaju fo a bɛ kɛ sallibaga ye baasi t'a la e k'a mara parce que ciden ko ni ala ye mɔgɔ kelen kanda ni sababu ye o ka fisa ɲaamɛ bilɛ ni yɛrɛ y'a dɔn baarakɛden min tɛ salli mais k'a to ne bolo n bɛ fɛɛrɛ de kɛ ka nasiha kɛ a ye fo n k'a kɛ sallibaga ye ni yɛrɛ y'a dɔn o bɛ se ka sɔrɔ a la a dagara i k'a minɛ baara la pour i ka kɛ sababu ye k'a kanda ou bien ni silama tɛ mais ni ne y'a ta baarakɛdenya la n bɛ fɛɛrɛ de kɛ ka kɔnɔnandiya k'a ye pour a ka salli ni yɛrɛ y'a dɔn i bɛ se o la baasi t'a la i k'a minɛ pour a ka se ka kanda i bolo mais n'i y'a dɔn nin sallibali n dɛsɛra a la a tɛ salli ou bien ni kafiri min filɛ nin ye n dɛsɛra a la o bila ka bɔ i ka so kɔnɔ a kana ka jogo yɛrɛ dɔ i den dɔw la i bɛ o bɔ yen pewu ka silamaden ɲini ko biri ka baara la bon ko nu olu taara juma la bon ko juma wagati sera alimami mana fo salliw fana wagati bɛna se alimami mana yala jama u bɛ mɔgɔ tɛmɛ ka salli fana de salli u bɛ mun kɛ donc ni alimami taara de la cogo o cogo ni alimami mana kutuba wagati sera a ye wuli a ka taa alimami kaso a ka taa ko ɲaɲini ujura min bɛ alimami la darura min b'a la a ye taa ɲini k'a dɔn ni harama tɛ k'a so fana ni telefoni b'a bolo telefoni nimero b'a la a ye alimami wele fɔlɔ a k'a ɲininka fɔlɔ k'a cogo lajɛ fɔlɔ n'a bɛna a bɛ makɔnɔ de fɔ a kana ni darura ni ujura dɔ de b'a la a b'a makɔnɔ fɔ a kana a b'a wele bon n'a y'a sɔrɔ darura ni ujura min bɛ alimami tɛ se kana de pewu n'a nayibu minnu bɛ ou bien misiri jama min bɛ mɔgɔ min bɛ se ka kutuba kalan o ka yɛlɛ ka kutuba kalan
ni mogo min be jama la misiri mume jama be se ka ke cogodi ko mogo kelen te se ka soro ka yele minbari ka ko kutuba kala nyede a wajibi re dro ka salli ciden ka hari aya kelen kala ni almamin naibu be abe yele minbari ka hari ni sora suruma min ba kunkolo la na ba korodo hari na bo ode fo ka korofo abe salli ciden ka dro donc aya min ba kunna ube sora min ba kunna abo fo ka korofo ube hari ni ofita akunna abe salli ciden ka sallallahu alaihi wasallam ka alatanu ka salli ciden ka donc abafo aka kanna yere ka sora do mana korofo aka kanna ube ka ciden ka hadisa do korofo aka kanna kutuba yodeo alatanu do ka salli ciden ka kuma fo doro min be hada madan wajo ko hakili jigi har na kira milite tan kono nana ube milite tani duru ika be siginu nyogon ce duru be kutuba ka be jigi be sallini mo yen donc ube mo do de nyini misiri kono akira ni almamin na ibu be ube no te jama min nana salli misiri kono be nyini kalike kalambaga min be almamin nin darura ya soro aletena juma wakati fana shera bo kalambaga min be ni be se ka yele minbari ka kutuba kale ka salli nanyi abode ke bon ni o ma soro akera nadire o ma soro misiri kono yere pew naibu te min be se ka yele minbari ka kutuba kala donc minye ewa jama min fana bina salli misiri kono mo shide masro min koni be se ka yere minbari ka kutuba kala alimami be temani nyogo anye abe arakan nani de sallate juma salli ijimawu de boka ko juma salli te se kanya abada kutuba da ya wajibi ni kutuba ko ni makara juma minna ko akara kannani de salli ijimawu de beninka ali hasan al-basri kelende kera sajue na bora ijimawu la ya na ko abese kara kam fula salli na mahar kutuba kala me ko aye ijimawu soso ya ko kera sajue ne yorola ijimawu baka de juma ko ni tese ka salli ni kutuba makala donc ni kutuba kala na masure pew abe arakan nani de salli abe salli fana de salli ate juma salli subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk bu kommi nye kadwa ke bange baga fulay rabbi arhamuhuma kama rabbaniyani shaghira ya laykata ya laba abe daga ikan nyo fowa ube kasugidu kono abe daga ikafo ikatta ya laba duwawu kadiya jinya herani lagara hera ibaki akono ika sujudu ciden ko na sujudu todo aye duwawu caya akaka alaba ujabi abdullah ibn mas'ud ka hadisala akoy katta ya laba summa liyatahayyaru ma sha min duaika ako ko fe katta ya laba ni tahiyya banna duwawu kadiye o foye wala min bena ka fo ciden ko ala ya lebbali a kumbele to kana qur'ana kala o ba sujudu to kana qur'ana kala don ki ba ko niye qur'ana kala i kumbele minato ni kala ngani ayde o be sujudu to ni qur'ana kala nke ni kalande ngani ay o de tebbe men niye qur'ana aya do fo i kumbele minato o be sujudu to o be katta yalla ni do ngani ade bashitila misali rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar ni eyen ni foy sujudu to ni duwa unga niya de bashitika ewa ibange baga fanaka ewa duwa min fule ninye ni ya foy sujudu to ube ya foy kata ya labana ni duwa unga niya de e ma foni qur'ana kala nganiya bashitala kon iben nafila salli ko arakan fulanna inyina na yiwulila ka joybo ko cogodi ahmad ibn hanbali nyinin karanninna ko mogo min fula de do anyinana ka wuli kata sabanana akonna hakili jigira ube ya hakili jigi wajibi akasaki ibe sagide ni nafila ko ni fula da fara e wulila kata sabanana ni ko subhanallahi isagi ikashigi ikatta ke ka salamu bila ibe bada sujudu ke salamu bilalen ko fe ibi tenturu duguma sinya fula ka bada sujudu ke ye wulili minke ka sagi yo fara salli kare ibe bada ke o kama me te continuer de ahmad ibn hanbali ko ni continuera ko ka salli ciana ko abe ko me mogo mi sogoma farda arakan fula
no dafara ni tugun i wulila ko subhanallah yi tugun ye sabanna faraka ko i ka salli be cinya wala cogo mi de ko nafila fana ni fula dafara ni nyina na i wulila ko subhanallah yi masagi yi tugu ka ke sabai ube yi tugu ka ke nana ko i ka salli be cinya ko parce que ciden ko salatul layli masna masna nafila beke sufela lera ciden ko be fula de salli ka salamu bila nani te tugu nyogona nimbe bugari kono salatul layli masna masna obe bugari kono me anana irwaye worela salatul layli wan nahar masna masna wan nahari te bugari kono me afana nana sunan worela me asahlendo donc la nafila fingo fin kono ye nafila de ni ba ke sufe iba ke tile kono fula de be salamu bila ite nani tugu nyogona de odi atu bunu seminu ko rahimahullah ako mogo ka kolo shirike ako nafila forani hari nani togode ko ikan nani salli hari na forani ode ni nafila koni de do ako hadisa do inde ba at-tafsiri ibe salamu de bulenu nyogonje nani ne nyogonje akera yo nafila ke sufe de wa ube yo nafila be ke tile pere do ni ciden koni ko nafila do ikan nani salli ako salamu de be bulenu nyogonje misali la uma fo nani ka salli fana nyewa yala nani bu tugu nyogona de wa la ibi fora ka bo nyogona de hadisa yin koso salatul layli wan nahar masina nafila na fengo ko salli yen nafila de obe ke sufe de obe ke tile de la fula de be salamu bila donc na tigi nyina na wulila nu ko subhanallahi wajibi akasagi akashigi akata yake akasalamu bila akabada sujudi ke ko ka joli ke ka kaburu joye haramu ye me kabiriki ke kaburu kore obe chogodi ko foide te kore kaburu la ibe kaburu to a chogode la min be se ka ke kaburu la dron ibe se ka kabakuru do jo akunyanfa ube asenyanfa ube ka kabakuru berebere do ta ka da asenyanfa ube akunyanfa ka ke tamanse ibe se ka ikamo ka kaburu do na kaburu to chela chogomi ube ibe ewa irini do jo kala do jo mi ite filimina donc ube beta ewa tioni do joye ite filimina ni oto oye kana ewa kogo kori kana briki kori kana fara korala donc ba ko ni sitebe